الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم نجعل لكم عوجا. الحمد لله الذي فاطر السماوات والأرض جعل الملائكة رسلا أولي أجنحة. جاء رجل إلى أمير المؤمنين علي بن أبي طالب فقال أسألك 4 مسائل: ما هو الواجب وما هو الأوجب؟ واجب العبادة الله، أوجب ترك الذنب. ما هو القريب وما هو الأقرب؟ قريب اليوم القيامة، أقرب الموت. ما هو العجيب وما هو الأعجب؟ عجيب الدنيا، أعجب حب الدنيا. ما هو الصعب وما هو الأصحب؟ صعب هو الخبر، أصعب ما حسبت بلازات صلاة النافلة. أمي الله فوق على بركاته كدالا كافو الله ينعم كاني أما بركاته ولا الله يبيرانا أما فوق بركاته أني ما دو يا كجمع تملي دو بي الله كهينلا أما يني الله في يا ربي الله كهينلا وكفي أنا بي ولا نبي في جمعك وسيدنا علي كبارودوي Chadana Aliuma ay Ali nyingadi jaa rajulun ila amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib. Chadana Alima konogo Ali konya nani be mena nyingali kila konya nani kabina nyingali ga Sayyidina Ali ula. Ma huwa alwajib? Ako Ali fa jumene wajibu wa ma huwa alawjab? Fin jumɛn fana ye wajibi ye ka tɛmɛ wajibi yɛrɛ kan? Wajibul ibadatullah. Ako ala ka seli waati. Ala ka seli waati 5 o de ye wajibi ye ala ka jɔn kan. Ala ka seli wagati. Kana sɔn seli fana ka tɛmɛ k'i dalen to. Lansara fana ka tɛmɛ k'i dalen to. Fitiri kuma tɛ. Foyi i tɛ foyi seli la. Juma waati ibe sɔrɔ ka taa juma la ala ka seli waati farda 5 wajibiyalen no ala ka jɔn kan. A wajibiyalen no dɔw ka seli dan ye juma de kana juma la dɔrɔn ka taa so o ye dɔw ka seli bannen ye koyi. O dun tɛ silamɛya ye. Silamɛya ma dabɔ nafigiya kama. Silamɛya ma dabɔ mushrikuna kama. Kafiri kungere o ka fisa silamɛ nafigi ye. Kafiri kungere ka fisa seligala nafigi ye bi. Ko ala ka seli wajibi, ko ala ka seli wagati, ko de bɛ wajibi ye ala ka jɔn kan. Fɛn min ye wajibi ye tuguni ka tɛmɛ wajibi yɛrɛ kan, aw jabu tariku zanbi, k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ jurumunakow ma, k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ haramuw ma, k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma. E ɲɛ bɛ maa dɔ la a bɛ ka taama walima a jɔlen don, a lebu bɔlen don kɛnɛ kan, i kan k'i ɲɛ sutura ka bɔ a ma de. Mais an ka sisan denmisɛnw a caman b'u jɔ k'u filɛ de ko ala tɛ yen. Aw hakili la ko ka taa don kaso la ka fɔ ko lahara de y'o ye wa? Ka maa minɛ k'a datugu ka tila k'a labɔ tuguni ko seli tɛ tiɲɛ sa, n'i sara a banna. N'i sara a banna de don, i bɛ taa ala sɔrɔ i ɲɛ nɔ. A ko k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ juruminako ma, o de ye wajibi yɛrɛ yɛrɛ ka tɛmɛ wajibi bɛɛ lajɛlen kan. Maaw bɛ seli yɔrɔ la o, dɔ dan bɛ sunɔgɔ la sisan. An filɛ juma na, seli kaɲɛ fɔlɔ welela, dɔw bɛ ka birifini ta ka da u yɛrɛ kan. I t'a kalama ko kiyama b'i ɲɛ wa? I t'a kalama k'i bɛna sa don dɔ? E ma miiri lahara gɛlɛya la wa? E ma miiri kaburu kɔnɔ tumuw la? E ma miiri sajugu minnu bɛ kaburu kɔnɔ wa? La hawla wala quwwata. N'i sara nin kan, billahi kisi t'i ye. Fi naari jahannama khalidina fiha abadan.
i bɛ don jahanama kɔnɔ bɔcogo foyi t'i la o ɲuman ye min ye an k'an yɔrɔma janya ka bɔ juruminako ma juruminako fan jumɛn ye fɛn jumɛn ala ye fɛn minnu haramuya k'an ka n'olu kɛ bi bi in na mɛsi haramuyalen don mais mɛsi bɛ fan bɛɛ fɛ bi jɛnɛya haramuyalen don jɛnɛya bɛ ka kɛ ala ka dugukolo kan bi suyɛni haramuyalen don a caman bɛ ka kɛ bi mɛsi don ye haramu ye mɛsi donna tɛ kisi jɛnɛyakɛla ye haramu ye jɛnɛyakɛla tɛ kisi namara ye haramu ye namarakɛla tɛ kisi wa suyɛni yɛrɛ ye haramu ye suyɛnikɛla tɛ kisi n'i sara k'i to ninnu na tantɔ i bɛ ka jɔni minnu na i bɛ ka mɔgɔ tɔɲɔni minnu kɛ bilahi i bɛ taa ala sɔrɔ ɲɛ ala tɛ jɔ maa ka juru minna k'a ka dɔgɔ dɛ o bɛ tɔgɔ min na fana ala tɛ jɔ baraji fana la k'a ka dɔgɔ an ka yɔrɔ ma janya ka bɔ juru minna ko bɛɛ lajɛlen ma a filanan ye fɛn jumɛn ma huwa al-qarib fɛn jumɛn de ye kabako ye wa ma huwa al-akrab fɛn jumɛn de ye kabako ye ka tɛmɛ kabako yɛrɛ kan ba akrabu yawmul qiyama a ko lahara jɔn don de ye kabako ye akrabul maut a ko min yɛrɛ ka surun ala ka jɔn na a ko min ka surun ala ka jɔn na o de ye kiyama jɔn don ye ko kiyama de ka surun ala ka jɔn na ma huwa al-qarib o de ye surunya ye n filila daga fili kun don ko kiyama de ka surun ala ka jɔn na akrabul maut o kɔfɛ ko saya fana de ka surun ka tɛmɛ surunya kan n'i ma sa i tɛ se lahara o n'i ma sa i bɛ taa lahara ten de i bɛ sa fɔlɔ de ka taa se yen nɔ diɲɛlatigɛ k'o de ye kabako fana ye o de ka surun ala ka jɔn na ma huwa al-sa'abu a ko fɛn jumɛn de ye kabako ye wa ma huwa al-as'ab fɛn jumɛn de ye kabako fana ye ka tɛmɛ kabako kan as'abul duniya a ko diɲɛsigi o de ye kabako ye a ko diɲɛsigi de ye kabako ye as'abu hubbu duniya a ko diɲɛ kanubaaba maa min bɛ diɲɛ kanu ka ɲɛ bɔ diɲɛ n'a kɔnɔfɛnw fɛ ka ɲɛ bɔ diɲɛ étage dumanw fɛ ka ɲɛ bɔ diɲɛ vewtiw fɛ i ka da la k'a fɔ duniya mata'un diɲɛ kuntala surun de ye diɲɛ kuntala ka surun diɲɛ bɛ i b'a fɔ sɔgɔmadani kelen wa a bɛ i b'a fɔ wuladani kelen ni e y'i ɲɛ bɔ diɲɛ fɛn ninnu fɛ ka ala ko to yen nɔ i ka da la k'a fɔ i tɛna to diɲɛ na yan dɛ i tɛ to diɲɛ na kana miiri k'a fɔ si cayalen ba san 80 tɛ sisan maa ka tɛmɛ san 80 kan nin wagati a ka dɔgɔ dɛ an bɛ diɲɛ ban na ala ye tamasiyɛn fɛn fɛn fɔ diɲɛ ban na a bɛɛ lajɛlen bangelen don ala ka dugukolo kan bi tamasiyɛn 50 a tilan caman kɔni an ɲɛ b'a caman na a ko tumana min na n'i y'a ye seli nege bɔra kɛbagaw la seli nege bɔra seli kɛbagaw la a ko o bɛ wagati ne kɔfɔ tumana min na fana n'i y'a ye balimaw datigɛ mɛ ɲɔgɔn na balimaw tɛ ka bɛn bi terikɛ bɛ se ka min ɲɛ balima ye a terikɛ ɲɔgɔn ye bi balima tɛ se k'a ɲɛ ni juguya bɛ fɔlɔ i la a bɛ fɔlɔ i ka du kɔnɔ maaw banna ɲɔgɔn na teriya tiɲɛna ni teriya jara ka se yɔrɔ dɔ la sanni dɔɔni i b'a mɛn k'a fɔ de ko ayiwa karisa n'o muso minɛ la k'a fɔ diɲɛ ma ban diɲɛ ma ban wa a ko n'i ye wagati min na o bɛ wagati ne kɔfɔ n'i y'a ye k'a fɔ ko sanni feere fana cayara bɛɛ bɛ taa sigi tabali kunna e bɛ fɛ e ta ka san ne bɛ fɛ n ta ka san an t'o wagati la o bɛ wagati ne kɔfɔ n'i y'a mɛn jɛnɛyaden halalaya la jɛnɛyaden a halalaya la o bɛ wagati ne kɔfɔ a y'aw si bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ kanu na ko bɛɛ la ɲɔgɔn fɛ mais a bɛ tila ka woro namaratɔni dɔ bɔ ni ka t'o furu siri kɛrɛfɛ tuguni o tumana den min sɔrɔla la o den bɛ fili de den bɛna fara kɔɲɔmuso kan o ye jɛnɛyaden halaliyalen a ko n'i y'o ye tumana min na k'o bɛ wagati ne kɔfɔ wagati in surunyana diɲɛ ban an b'o kɔnɔna na diɲɛ ban ka surunyana ka tɛmɛ diɲɛ jɔli kan i m'a ye waajulu banna an bɛ ka ɲɔgɔn ladi sa de n'o tɛ waajulu banna a mɛnna waajulu bɛ ka kɛ dɔ de bɛ ka fara o ka kow kan fɛn tɛ ka bɔ a la n'i ye misiri talen gun baara la kɔni o tɛ sariya ye dɛ o bɛ diɲɛ ban ko fɔ
muso langolon be ka yala fan fɛ o be diɲɛ ban ko fɔ yala an ka bi réseau kan kɛ i bɛ taa sɔrɔ muso fini dan de bɛ réseau kan fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ko o bɛ diɲɛ ban in ko fɔ musow tɛ ka fini don bilen a ko tumana min na fana ne muso bɔlen ka fili kɛnɛ ma o bɛ waati in de ko fɔ a fɔra de kuranɛ sura dɔ b'a fɔ ko musow ka sabati so kɔnɔ wa karna fi buyutikunna musow a ye sabati so kɔnɔ wa a ye fini don ka da aw bolo nɛgɛdonyɔrɔw la a ye fini don ka da aw sen nɛgɛdonyɔrɔw la a ko n'i fa o fa bɔra kɛnɛ kan haram wa n'i sar'o la fi naari jahannama khalidina fiha abadan i bɛ don ala ka jahanɛmɛ kɔnɔ bɔcogo tɛ yen bilen abadan abadan a ko diɲɛ kanubaaba diɲɛ bɛ maa nɛgɛ maa min tugura maa min sɔnna diɲɛ na diɲɛ b'o maaw de nɛgɛ a sabanan ye fɛn jumɛn ma huwa al ashab fɛn jumɛn de kabako ye wa ma huwa al ashab fɛn jumɛn fana de ye kabako ye ka tɛmɛ kabako kan ashabul qabr gɛlɛya fɛn jumɛn de ye gɛlɛya ye al qabr kaburu de ye gɛlɛya ye n'i ma gɛlɛya so dɔn o de ye kaburu ye ɲangata so o de ye kaburu ye bi k'a fɔ e bɛ sɔn ka t'i da ala ka seli juru b'i la kaburu kɔnɔ wa e bɛ sɔn ka t'i da kaburu kɔnɔ ni ala ka seli waati ye wa n badenw a ye segin aw kɔ sanni dɔɔnin de don ko in tɔ ma jan bilen a ye segin aw kɔ a ko maa fana maa min bɛ se ala ma ni ala ka faridɛ walima nanfilɛ ka se ni ala ma o ye o jurumu i tɛ kisi dɛ ka ala ka seli waati to i la ka taa lahara jɔn dɔ k'o t'i la k'e bɛ siratu tigɛ n badenw a ye segin aw kɔ sanni dɔɔnin de don diɲɛ pɔsɔn de diɲɛ bɛ mɔgɔ nɛgɛ de wa a tɛ furakɛli kɛ o kama n badenw a ye segin aw kɔ ko ɛri sera an ma don walanda in kɔnɔ kosɛbɛ mɛ ɛri sera o kɔfɛ ni fili yera kuma la aw denkɛ a n'aw ka kalanden fitinin a b'o kɛ hakɛto ye o kɔfɛ an ka alimami sɛgɛnnabɔ ka di fɛn bɛɛ la Banugɔ Musa ale de bɛ jɔnya ka wajulu k'aw ɲɛfɛ mɛ bamananw ko sɛgɛnnabɔ ka di fɛn bɛɛ la o kɔfɛ an b'an kɔrɔkɛw fo n'o ye Banugɔ Bura ye Banugɔ Maliki an ka foli b'a ye an bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ ka ɲɛsin Banugɔ Amadu ma Seku Amadu Siribe Banugɔ Amadu an b'a ɲini ala fɛ ala ka lahara fisaya ye ala ka hinɛ a la ala k'a dayɔrɔ nɛɛma ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين قم إلى الصلاة